Baasi foyi tɛ yen. A yɛrɛ man kɛnɛ kosɛbɛ so kɔnɔ mɔgɔ ko min ka ɲi sa. A jɛra wa a to ten. Komi na nɔgɔ ko b'a ko f'i ye c'est bon a ka ɲi. I ye fura ta? Awɔ n ye fura ta. Ah d'accord. Aw yɛrɛ ma dumuni bɛrɛ kɛ. Ee awɔ tiɲɛ. Aw ma to ka dumuni kɛ. Ko baasi la. Baasi foyi tɛ yen. Nana ni sɛgɛnnafiɲɛ bɔra. Awɔ awɔ. N b'a tɔ ko. Awɔ den kɔrɔ dɛ. An cɛ ma. N kɔrɔ. Siri. Ça va? Baasi tɛ yen. Hɛrɛ bɛ. Nba. Fari dɔ a fisayara? Awɔ a ka fisa. Ee Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Amina yarabi. Ko ka ca sa. Salamu alaikum. Walaikum salam. Ça va ja? Ça va, ça va. Siri. Ouais. Kan jumɛn bɛ yen? Cɛ ni fama. A dɔɔni. Ko ka ɲi. Baasi tɛ yen kɔni. Non baasi foyi tɛ yen ma. Baasi foyi t'a la. Baasi foyi t'u la. Baasi foyi tɛ yen, bɛɛ bɛ yen. An nɔ dun Ouais Siri. Ouais. Ah cɛ, a kɛra tulu ye dɛ. N yɛrɛ nana n y'aw ɲininkali kɛ ja la. Ah e bɛ taa fɔlɔ. Awɔ n bɛ taa cini dɔ la. An na taa yɔrɔ jan dɛ. Ayi n tɛ ka mɛn. Ah baasi tɛ ma. N'i taara ka sɔrɔ ma na, komi i fa fo. Ah d'accord, a b'a Aw mɛn. janto a yɛrɛ la dɛ. Ee Dumbuya. Cɛ Siri. N hakili la kɔni yan kɔni a bɛ lafiya la. Ee bon ayi cɛ an bɛ k'an débrouiller. Ah cɛ a bɛ kɛ cogo di? Ɔ ja. Mais yan nali ko in. N b'a dɔn mun de ye aw se yan i ye n bila n ka ɲini o ye tiɲɛ mais yan nali ko in kun jumɛn de kɛra yan nali ko in ye? Aa Dumbuya. Ɔ. Kuma min tɛ ɲa fɔli kɔ. Awɔ. O kuma kelen bɛ fɔ dɛ. Don tɛmɛna i yɛrɛ b'a dɔn gɛlɛya dɔw y'an sɔrɔ. A bɛɛ kɛra e ɲɛna. Donc ne ma se ka ko wɛrɛ kɛ. N sera ka ko kelen min kɛ n y'an ka du papier de ta k'o bila garantie la. Awɔ ka si k'o wari ta k'o kɛ mako dɔ ye. Ja e b'a dɔn e teri ye ne ye ko dɔ bɛ yen n'a bunna gɛrɛnna an b'a ɲini ji ɲɛma jɔlen na. O kɔgɔlen fɛn n'a fɔ chrétien. Nba, Kende. Baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Nba. Ne nana balakisɛ de. Balakisa balakisa. Balakisa bɔlen don. Awɔ. N'a nana i b'a fɔ a ɲɛna ko n fɔra o. Fɔra o. Ah ok n y'a mɛn. Ee i ma sigi? Ayi n ma sigi. I t'a to n ka jini dɔ d'i ma? Ee walayi. Ee. Ah ok. Nɔgɔ tɛ n na. O tɛ si bin a tɔmɔ minɛ kɔnɔ. Denmuso depuis bi tɛ ko dɔ tun bɛ ne kɔnɔ k'a f'i ye. A ka di, a ka di. Comme ne ko i ka kow lajɛ i na o na fɛn n bɛ jateminɛ kɛ teri ɲɛnama b'i la i ye mɔgɔ ɲɛnamaya mara donc n bɛ fɛ k'a décider comme an ye mɔgɔ fila ye k'o fara denmuso kan o ye saba ye o donc fɛn min bɛ fɛ k'i kɛ naaninan ye. Ka ne ye mun ye? À vrai dire fɛn min bɛ fɛ k'i kɛ fɛn ka filanan de ye nka fɛn musonin ye. Ka ne kɛ naaninan ye? O fo ye ne ka ko bɛɛ dabila dɛ. E muso bɛ tile k'e bugɔ yan. E mana ne furu sa i muso n'i denw tɛna jɛn n'a kan bugɔ surtout balakisɛ yɛrɛ. E k'i kɛ to foyi tɛ se ma. Ayi walayi. E ka sɔn ne ka kuma ma dɔrɔn. N tɛ se ka kalan ye k'a ɲɛ turu o la sa n fa. Ayi an ka fa ye n bɔ fɛ parce que en tant que fa ye n bɛ fɛn ko tɛna se ka fɛn fɛn o. Ne fa de ye yɛrɛ ka su ko ka dugu jɛ ne fa de ye. E n denmuso an ka n'a ko kɛ ten han i bɛ taa fɛ i bɛ miiri fɛ an b'a essayer k'a ko lajɛ cogo dɔ la han i tɛ nin kan ka se ka fɛn ko dɔ kɛ han o minɛ sa. A ka ɲi sa. E n denmuso o minɛ sa. Sɛbɛ la a ka ɲi. E k'o minɛ e de m'a d'i ma han. N den. N cɛ. Ok. Ala ka caman dun. Ni denmuso nana ko ne fɔra. A b'a mɛn. Ah i jɔ mais i b'a to sutura la han. O ka fisa. I tɛ se ka nin kuma lakali mɔgɔ si. Voilà a to sutura la. N bɛ na. Ok quand même. Voilà tout ça. A kɛrɛ donnen don wa a kɔ donnen de non a ma ɲi. I bɛ na. N'a ma ɲa k'a kɛra tan fɛnɛ i b'a dɔn fɛnɛ muso yɛrɛ fɛnɛ o fɛnɛ taara o bananen de taara donc n'a ma ɲa k'a kɛra ten hali n'a sɔrɔ n'aw bɛ se ka taa ka bɔ a la ka taa a ko fɛnɛ. An bɛ problème dɔ la fɔlɔ ja an bɛ t'i muso nɔfɛ parce que teri de ye ne ye a bunna cogo o cogo ne kan k'i dɛmɛ wa ne man ka b'i jigi kɔrɔ dɛ. Mais a to problème dɔ bɛ yen n'o ma résolu e muso tɛ se ka na o. Walayi ne kɔni soko ni fɛn ninnu. A ma nɔgɔn quoi. N'a wulila musoko la an tɛ taa la dɛ wa an tɛ fɛ mɔgɔ ka. Ayi ee Babu. Parce que an filɛ yɔrɔ yɔrɔ la i ko bi non an filɛ yɔrɔ yɔrɔ la i ko bi ale de non ale de ale de nana se nin bɛɛ ma quoi. A ye muso in ka yɔrɔ fana jateminɛ. Muso in ka ko de ne dabali ban ne t'a dɔn ja kɔni ɲɛ siri ka n ta ou bien mun de nana ni muso in furulen ye. Et puis wa fo ka taa fanga la taga ko bɔ quoi o yɛrɛ dabali. O yɛrɛ ye muso furuta ye yan. Ja ka nin muso ko in ye ne dabali ban quoi parce que a nana ko bɛɛ ɲagami nka ja yɛrɛ ni ma yɛrɛ cɛla bɛɛ ɲagami. Dunbuya Siri bɛ ka min fɔ tiɲɛ don sa mais nka muso fana ye muso ye dɛ sabula furu ma sa a taara n'a ye fanga la tiɲɛ don sa mais a fana kɔni bananin de bɔra yan. Ɔ n'o don. N'o don problème t'a la an bɛ t'i muso nɔfɛ. Voilà an bɛ na. Siri non kana basi k'a la quoi. Ayi bon o kuma na. Awɔ donc an bɛ taa karamɔgɔ fɛ yen karamɔgɔ bɛ d'an kan an bɛ taa muso nɔfɛ ka na parce que an fana e ye denmisɛnnin ne ye denmisɛnnin ye tiɲɛ don ne bɛ ɲɛ dɛ mais fo mɔgɔ fana k'a sɔrɔ min b'an fila ɲɛ donc an bɛ muso minɛ ka na n'a ye quoi i y'a mɛn ok n'o don ne bɛ sira ɲini donc voilà Siri an bɛ baro kɛ kɔfɛ quoi voilà voilà. Aw bɛ taa i bɛ tɛmɛ a nɔfɛ dɔrɔn aw bɛ taa karamɔgɔ fɛ yen. Aa ayi a to kɔfɛ sa kɔfɛ. Ok bon. Siri n'a ma ko kɛra tan ne yɛrɛ bɛ don so kɔnɔ sa ci dɔw bɛ yen nɔ n bɛ tila ka taa olu ɲɛnabɔ. Balakisa ka se ka na so dɛ sinon ja kunkolo bɛ ɲɛna. Ne kɔni y'a fɔ aw ye depuis an bɛ ka taa nin muso in tɛ ne fɛ yɛrɛ n'a ko ko ne kɔni tugura o ko la sa. Ayi sa a bɛ na n'a nana ni balakisa n'a kɛra ko a t'a fɔ ne ma. Min kan ka f'a ye min kan ka fɔ o bɛ f'a ɲɛna o. Ne ye waati karamɔgɔ bɛ yan ka ban. Ne ye waati surunin min nin ye ko dɔ yira ne yɛrɛ. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Karamɔgɔ. Ah baasi tɛ. Salamu aleykum. Aleykum salam. Karamɔgɔ, a ye dɔ di. Ah bon n'i y'a ye an sera yan baasi tɛ an nana balakisa de nɔfɛ ka taa n'a ye. Balakisa jɔn? I denmuso balakisa an nana o de nɔfɛ an bɛna taa n'a ye. Balakisa. Aw ka mun de bɛ balakisa bolo? An ye min furu ka bɔ yan dɛ ka taa n'a ye an fɛ yen dɛ. An nana o de nɔfɛ ka taa n'a ye. Ayi ne den de bɛ yan sɔn ka kɛ f'a muso tɛ yan. An ka nafolo bɔlen an nana o de nɔfɛ an bɛna taa n'a ye. Aw ka nafolo bɔlen. An ka nimisa. I delila a ye sabali. Karamɔgɔ. A ye sabali. Ne tɛ n tɛ mɔgɔ si lamɛn. A ye sabali n denkɛ bamananw bɛ nin kuma de f'an ɲɛna kuma caman an ka maakɔrɔw olu b'a fɔ an ɲɛna hali furu bɛ sa yiri min kɔrɔ o yiri bɛ sa. N'a ni nin ta sara yiri bɛ falen de. O bɛ togoya min na i delila i ka denmuso di an ma an ka taa n'a ye an b'i deli yɛrɛ de dɛ delili de don. U ye kuma bɛɛ f'i ye karamɔgɔ. Ayi u m'a bɛɛ fɔ n ye barisa ni n ko ko an b'a sɛgɛsɛgɛ o bɛ na ni tiɲɛni wɛrɛ de ye o bɛ togoya min na an b'i deli y'a mɛn. Ne kuma faamuya. Ne kun tɛ n ka kɛ fɛn min tɛ sɔn n bɛ kuma d'o ma. Comme ne muso sitan tɛ yan n'o y'a ba ye n'o nana wagati min na aw bɛ na. Karamɔgɔ ne y'a f'i ye a mɛnna kabini ne nana n burankɛ sɔrɔ finiko la don min na ne y'a dɔn ko du ye muso ta ye sa nin tɛ se ka tiɲɛ fɔ dutigi muso min bɔra dɛ o de ye dutigi ye an b'o de kɔnɔ ka kuma sara o la. Siri. E cɛ yɛrɛ ka ye ko fo muso ka kɔnɔ o tuma muso de ta ye so ye. I delila Siri i delila an bɛ ɲali de kama an tɛ tiɲɛni kama i delila yɛrɛ. Karamɔgɔ n bɛna kuma dɔ fɔ n denkɛ ɲɛna denmisɛnnin don a hakili ka surun fɛn dɔw bɛ yen fɛ a t'a dɔn muso jɔn ka fisa ni cɛ jɔn ye. Ne muso ko ka di. Karamɔgɔ wuli an ka taa. Karamɔgɔ an ka dutigi yɛrɛ ma kɔnɔ. An tɛ n'o nana sira ɲini. An bɛ na. Dutigi bɔlen don na. Aw bɛ se ka taa. Voilà an bɛ taa an bɛ sira ɲini. An taara. A ye taa. Finiw bɛ ɲini ka ja dɛ. A ka taa. Ne b'aw lamɛn. N'aw t'aw muso fɛ ne bɛ muso fɛ. Ni tile denmuso. Balakisa bɛ yan. Ah, Balakisa. Balakisa. Eh, Balakisa. Naam. Eh, Dagawuli. Dagawuli. Ça va? Ça va, ko ka fisa? Dɔɔni. A kɛra fama ye. Walayi i ye n bila o. I b'a dɔn kow ka ca. Halisa ko dɔ A dannen don. An ka taga yen nɔ. Eh, Balakisa. Ne tɛ nin sɛji saba ninnu na. I cɛlakaw de bɔra yan. Bere in lajɛ, bere bɛɛ la belebeleba nin dɛ. Han? N y'u gɛn. Dɔw ye kogo ta ka bɔ. N'a sɔrɔ i kɔni y'o kɛ, o diyara n ye yɛrɛ de. Bon, n'i bɛ na baasi tɛ han. Sɛ, tolo ka sɛ, mun kolo ni a bu tɛ bɔ ɲɔgɔn na tan. I bɛ na n'o ye. Kunun ta ɲɔgɔn ye han. Ne tɛ birikiden ninnu fɛnɛ la. Ne tɛ, n tɛ se ka foyi kɛ. Yɔrɔ. Mais i kana mɔgɔ lankolon ninnu to yen nɔ. U kana n'u sago kɛ n na. O de bɛ na digi n na. Ne ka duwawu den e k'i kɛ pewu. Fosi de t'i sɔrɔ. I y'a mɛn? N y'a mɛn. K'an bɛn. Ok. E ma dɔn den ɲuman sɔrɔ ye damu ye. U b'u mansaw sutura tan de. Walayi kɛ pewu. Ne bɛ taa mankan san wɛrɛ. Fura foyi t'a la. Amin. Assalamu alaikum karamɔgɔ. N denkɛ. Nba. Nba. Oh, Doumbouya. Sidi. Ah, ouais. Eh, karamɔgɔ dun b'aw kɔ dɛ. Awɔ, eh. Ko b'aw taara kin na. Awɔ, an bɔtɔ yɛrɛ de filɛ nin ye. An taara sa o. Eh, mais ne kɔni a bɛ kɔfɛ yan. Ayi. I t'i hakili sigi k'o fɛ yɔrɔnin kelen ko fana tɛ koyi. Non, o tɛ se ka kɛ. Ee, aw ka taa Balakisa nɔfɛ ko Balakisi tɛ se ka tugu aw kɔ, o bɛ se ka kɛ cogo di? Ee, wa ja i t'i jɔ n ka kuma kelen f'i ye, kana kɛ n'a fɔ an taara mɔgɔ sɛbɛ ko la. Kana pɛrɛn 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 k'a nali dɛ. Ne yɛrɛ taara parce que karamɔgɔ bonya kama n'o tɛ mun na an bɛ taa. Depuis ne bɛ ka taa tagali man di n yɛrɛ n k'a bɛɛ f'i ye sisan. E bɛ ka kuma i n'a fɔ ko mɔgɔ sɛbɛ ko de don. Ayi, Sidi. Non, ayi, n kɔrɔ. Eh, Sidi, n bɛ min fɔ ɲɛna, e tun taara, han, i saya ko kuma fɔra n ye. Walayi ne kasira. A digira n na. Mais nka depuis nana, ne ma hɛrɛ sɔrɔ du in kɔnɔ. Sabula e sababuya la, bi ne ka Balakisa tɛ yan. Bon, ne dun sababuya la bi fɛnɛ hɛrɛ nana dɛ. Bari ka Balakisa to yan, e tun tɛ ka se ka foyi ɲɛnabɔ yan. An ka du, ayi non, i jɔ n ka kuma dun yan. Ah, ka ɲi, ka ɲi. Ja, an taara an kumara. An ni Balakisa fa kumara. Mais ne yɛrɛ dusu tun bɛ ɲini ka na n kɛɲɛ. Eh, ne bɛnna la i dusu ka kɛɲɛ. Awɔ. Eh, Doumbouya e tɛ miiri o la dɛ. Ayi, k'a sababu kɛ Balakisa ka na. N m'a f'i ye. Mais komi karamɔgɔ tun bɛ yen, n ye n kuru n dusu kan. O de kama n ye kuma to karamɔgɔ ni i burankɛ cɛ. Ah, n'a ma ɲa k'o kɛra, aw ma taga ka ban. Balakisa dun. Ee, wa Doumbouya siɲɛ wɛrɛ n tɛ taa dɛ. Jaabi de bɛ ka na f'i ɲɛna o. Aw delila. Doumbouya siɲɛ wɛrɛ n tɛ taa dɛ. Aw delila. Siɲɛ wɛrɛ n kɔni tɛ taa. Aw A delila, kuma yɛrɛ a tɛ kana fɔ. mankan kun bɔ. Wala Balakisa ko kuma kana sara A tɛ mankan kun bɔ. Aw tɛ balimamaya. Awɔ, n de dɔgɔkɛ de don. Nin ye n de bolowolo terikɛ de ye. A wulila sisan, a taara e kungo de la. E kungo tɛ. Awɔ, a taara ne kungo de la karamɔgɔ. Ne hakili la, n tɛ kɛlɛ kun bɔ. Ayi, kɛlɛ tɛ, n bɛ ka kuma de ɲɛ yira u la. Mais i bɛ ka funteni o. Ee, karamɔgɔ a to n ka funteni kun kɔrɔ, ninnu tɛ maa ɲɛnamaw ye. Karamɔgɔ an tɛ se ka dimi nin kɔrɔ koyi. Ale yɛrɛ girila cogo o cogo, an ale minɛ cogo o b'an bolo ka ban. An tɛ o ta ni degun ye koyi. An tilalen don ale la. Balakisa ko in kɔni mana ɲuman k'a la. Mais e ka lafaamuya karamɔgɔ. N denkɛ. O de ka di. An taara a ma kɛ baasi ye, i n'a fɔ a kɛra baasi ye cogo min. Nka n denkɛ fila ninnu, komi u taara ne nɔfɛ, olu bonya kama ani silamɛya kama, ne taara barisa furusa ye fɛn dɔ de ye, a man ɲi silamɛya la. Ayi karamɔgɔ, furusa ko ma fɔ koyi. N k'u taara le. Aa, n denkɛ, ni muso kɔni n'a taar'u fɛ yen nɔ kɔni, o ye hakilina wɛrɛ de ye o. A ma sote ka t'u fɛ yan. Ayi, a ma sote dɛ. A banana le don. A tɛ se ka furakɛ e fɛ yan. Ji kalama de kɛ a tɛgɛ kan. Jɔn y'a k'a kan? Aa a kɔni a ye kuma dɔ fɔ. A donc i bɛ fɛ ka da o la ka tɛmɛ anw kan? Ayi. O don sa kɛ. A faamuyara n denkɛ. Kuma in bɛɛ y'i E jɔ. N y'a faamuya. Nka kuma caman fɔra n ɲɛna. Ne t'o lamɛn. Ne bɛ se k'i ladi. Barisa kɛlɛkɛla fila n'i ye dɔ lamɛn i ma dɔ lamɛn fɛnɛ o man ɲi. O cogoya min na a fɔra n ɲɛna fɛnɛ k'a fɔ i muso k'a t'i bangebaa bonya, k'a t'i bangebaa minɛ ka ɲɛ. N denkɛ, o man ɲi dɛ. Furu kun ye de dusu suma ye. Awɔ, ne dusu dun sumalen don. E dusu sumayara ni e masa dusu ma suma dun. Kalaya cogo foyi tɛ dusu la. Bon o fana kɔni o kɔni o man ɲi. O kɔni man ɲi. N denkɛ, masa ta yɔrɔ ka ɲi dɛ. E y'i muso ta de k'a ka na e masa dusu suma walasa e fɛnɛ kɔw bɛ se ka ɲa cogoya min na. Mɛ n'ale m'e masa dusu kɔni suma i ka da la k'a fɔ e kɔni kɔ tɛ ɲa. O ye tiɲɛ ye. Mun yɛrɛ bɛ digi n na, an b'an sen bɔ an kɔnɔ kɔrɔ ka taa. Dutigi yɛrɛ b'i jɔ ko ne muso tɛ yen, ne muso tɛ yen, an k'an sigi k'o kɔnɔ ka na. E k'o yɔrɔ lajɛ. Cɛ ka dɛsɛ ka du gérer fo an k'a muso makɔnɔ. Depuis ne taara n sɔrɔ finiko la, ne m'a fɔ ne jigi tigɛra. A fɔra ko diɲɛ bɛɛ. Ja n'i ma sabali ne fɛnɛ ma yɔrɔ fura yan ka yɔrɔ jɔsi yan i k'a fɔ ko tu. A kɛ balaki sa ko. Siri n kɔni bɛ min fɔ n ɲɛna. Ee ne tilara. E tɛ muso furuko e tɛ fɛn dɔn muso furuko la koyi. Awɔ. E ma e tile kelen ma muso furu. N kɔni bɛ muso ɲuman dɔn. Ɔn anw dun filɛ nin an ye waati damadɔ kɛ a la dɛ. Ja i dɔgɔnin don dɛ, mais a b'i ni tiɲɛ cɛ dɛ. Parce que min ye masa ka yɔrɔ in ye o yɛrɛ de man di ne ne yɛrɛ sɛgɛnna ne sɛgɛnna nin na trop. Ee ayiwa Dunbuya. Karamɔgɔ ka gile filɛ nin ka bɔ aw fila kan sinon hali n'a sɔrɔ ne dɔgɔkɛ k'a bɛ ka yan du wari sara han ne b'a la bɔ kɛnɛ ma. O ye tiɲɛ barisa i dɔgɔnin don. N'i y'a labɔ tiɲɛ b'a bolo. N'i dun y'a labɔ aw delila. I b'i sigi a kan k'i fɛnɛ bɛ bɔ don dɔ la parce que n'i ma se ka so in sara i b'i sigi n'a ko ye. O ye tiɲɛ. E i ka i dɔgɔnin don o ye tiɲɛ mais a bɛ k'i sutura i b'o kalama. Aw ta in bɛɛ ye tiɲɛ. Non. Ne bɛ aw deli yɛrɛ de. A muso. Aw ka sabali. A ye jisuma ta a ka kɔ jikalan na. Karamɔgɔ jisuma kɔni bɛ yan ne yɛrɛ b'a fɛ ka don ne bɛ den d'i ma. O ye tiɲɛ nka aw delila yɛrɛ de. Aw delila halisa Ala ka jisuma k'a fura ye. Amina. O kama ne bɛ siran ɲɛ. Awɔ karamɔgɔ. Ni Ala sɔnna ma komi a y'a fɔ cogo min na ko n'a muso nana. I dɔgɔkɛ a ma nkalon tigɛ o. Furukɛ ko an ma de ko n'a muso nana. Ee dutigi kɔni kɛra muso ye o du kɔni o tiɲɛna ka ban. O du kɔni tiɲɛna ka ban. So kɔni tɛ bɔ ka den na. Cɛ kan ka a jɔ a cɛya jɔyɔrɔ la. Nka n'a fɔra ko ka fɛn bɛɛ kɔni to muso kɔni bolo kɔni o y'a bannen de ye. Karamɔgɔ ne fana don jɔlen don jɔyɔrɔ la sa. Ne kan ti e ma o. Ne kan bɛ i burankɛ de ma. Mais ja i jɔ karamɔgɔ ka kuma jɔ. Ne kan bɛ i burankɛ de ma. Ok n y'a mɛn. Bon karamɔgɔ. N'a y'a fɔ cogo min na n'ale seginna ka na. Komi ninnu bɛ n ka yɔrɔ dɔn ka ban. U bɛ se ma an bɛ segin hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ jeliba dɔ ɲini k'o fana fara an kan parce que sisan nɔ mɔgɔw caman b'olu fana lamɛn u bɛ an karamɔgɔw lamɛn fana. N'Ala sɔnna ma muso bɛ sɔn ka sigi inshallah. Ni Ala sɔnna ma. Bon karamɔgɔ n'a ma ɲa janni o waati fana cɛ n'a ma ɲa ko Dunbuya na Siri u ma se k'an ka ji minɛ ne yɛrɛ bɛ n jija n yɛrɛ bɛ taa n ka ji minɛ. N ma taa karamɔgɔ nɔfɛ. An de taara karamɔgɔ nɔfɛ. O de la n k'i kana kuma sara la parce que n y'a dɔn a tɛna don an ye. E b'a dɔn sa nin ko in bɛna nin yɛrɛ bɛ ka. Mais sugu la i ka ja ɲɛ f'i ye. Non a kɛlen i b'a fɔ a kunkolo de bɛ ka wuli. Nin to tan karamɔgɔ bɛ yan ka ban ni muso nana an bɛ taa nɔfɛ. An bɛ taa karamɔgɔ nɔfɛ karamɔgɔ bɛ taa banakisɛ sama ka na. O de la Dunbuya bɛ ko o ko la yanni i ka muso furu a b'a lajɛ. O kɔni o b'a la dɛ. A b'a lajɛ dɛ. Ne bɛ O siran b'a la dɛ. Awɔ karamɔgɔ. N y'a faamuya nka nali diyara n ye. I bolo da i dusu kan i k'a to anw ma n'Ala sɔnna ma an b'an se kɛ. Karamɔgɔ komi i ko tan karamɔgɔ n b'i lamɛn sisan an b'i place la komi i ko tan. Kana ja lamɛn dɛ. I bɛ hakɛ to. U ka anw kɔ dɔrɔn n'an y'i bila yɔrɔ An taara i bɔ i ka tafsiri kɛ yɔrɔ kan na nin ko ninnu na. A ko ka ca. Balakisa i jɔ ye ka ne lamɛn i jɔ i jɔ i jɔ. N bɛna kelen f'i ye. Ne kɔrɔkɛ de jijalen don i ka ko la dɛ kabini sisan n'o tɛ ne fɔra ma taa dugu la an filɛ yɔrɔ min na i ko bi ne yɛrɛ muso wɛrɛ de b'a ka di n kɔrɔkɛ ma e ka taa ka bɔ an bara. I kɛra sababu ye I b'an ba dɔgɔya, i bɛ ko sugu bɛɛ d'an ba kan. I kalabanci, o t'i bɔ, an taara fanga la i kama. Hali bi, ka tila ka taa delili la aw fɛ yen tuguni, mais halisa i ka manamana ko a bɛ ka continuer. I b'a dabila quoi, est-ce que i tulo b'a la? Ne b'a dɔn. Ne b'a dɔn ne ka furu sali de kun ka d'aw ye. I ka mun sali? E tɛ dɔwɛrɛ, e ye nafigi de ye. Ne ye nafigi de depuis e nana ka b'i ka nin voyage in na, i nana ne ni cɛ bila ɲɔgɔn na, wala e ye nafigi de ye. Aw de ye ne furu sa ka bɔ n cɛ kun, wala ne tɛ n ta fɔ ma. E e de don, e ye nin jaw tɛ, e ye nin ja tɛ ne la. E e y'a sini. Baara bɛ la. Aw de ye tulukalama bɔn ne kan, ka tulukalama bɔn ne tɛgɛ kan, ne tɛgɛ jeni. N bɛ taa faw fɛ yen, mɔgɔlankolon, e subagadi, e ba. Balisa mun kɛra? Han? Walayi ma ne tɛ se ka ɲɛfɔ. Balisa kuma kɛ. Ma ko ja dɔgɔnin de ye ne ye sira la k'i kɛnɛ ka ma ka ne ci i n'a fɔ k'ale ka ne faga. A bɛ ninnu hakili la ko ne wolola olu ka cili de kama. O ma e mun k'a la ka baga ma kɛ ci la? Walayi ma bagara ne ma dɔrɔn de ka ne ci. Balisa o tɛ tiɲɛ ye sa, o tɛ se ka baga ma k'e bugɔ. I ye ko dɔ de k'a la. Ale ye ne wele ka ne ɲininka, ale b'a fɔ ko ne cɛ ye muso filanan ta, ale bɛ manamanakan fɔ ne ma ko ne t'ale jaabi, ale bɛ ne ci. Balisa n bɛ min f'i ɲɛna, Balisa sabali dɔɔni koyi. N bɛ min f'i ye kɔni, sabali dɛ walayi. N ko tɛ dɔwɛrɛ ye, sabali dɛ, sabali. Ma ne sabali la, ne sabali la, ale bɛ ne kunbɛn kare kɔnɔna na, e nana cɛ kare kɔnɔna na ka ne ci. Furu nin t'o fɛn ye dɛ, furu dɔ bɔra mun kama, muɲu ni sabali. N'i ma sabali a man ɲi dɛ, sabali ten. Walayi bilayi ma ne kɔni tɛ foyi fɔ, ne kɔni tɛ foyi fɔ, walayi ne t'a to yen nɔ, ne t'a to yen nɔ. Balakisa, Balakisa i tɛ bɔ yan. Balakisa i dun sera sabali ye ten sa dɛ. Ne ye dɛmɛ ka ko ka ko camanba de kɛ. O ma e fɛ sa ne ka taa nin ko in ka taa kɛlɛ kɛ nin fɛnɛ la tuguni ne ya. Han Balakisa i bɛ yan nɔ an bɛ ka Ala deli ka ko sugu bɛɛ kɛ ka taga. Nka e tɛ ka se ka sabali yɛrɛ Balakisa, n'i ma sabali dɔɔni tɛ ko ye dɛ. N kɔni bɛ min f'i ye kɔni sabali, ne y'i dɛmɛ ko caman ba, ne tɛ fɛ ka nin ko ne yɛrɛ maloyalen de don kare kɔnɔ quoi walayi. Mɔgɔw bɛ k'i filɛ cogo min na, u bɛ ka dɔ fɔ ne yɛrɛ ma cogo min na, ne yɛrɛ de b'a dɔn. Sabali dɔɔni ma ɲi walayi, sabali. Sinon i mɛnna yan nɔ, i yɛrɛ b'a kalama i bɛ yan nɔ, e bɛ yan e ye mun de sɔrɔ foyi. An ka Ala deli de i ka taga yen nɔ, i ka t'i sigi yen nɔ. Furu t'o fɛn ye koyi. Ma n y'i ka kuma mɛn. Mais kangari da o ɲɛna dɛ, a kana to k'an kunbɛn kare kɔnɔ k'an ci. Ne kɔni tɛna segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan. Sinon ne kɔni sera na kuma lamɛn o diya ne ye dɛ. An yɛrɛ bɛ ka Ala deli sugu bɛɛ kɛ e ka taga yen nɔ. U nana kuma yan nɔ, o yɛrɛ diyara ne ye cogo min na, Ala kelen dɔrɔn de b'a dɔn. Salam alaikum. Baasi tɛ yen. An ka mɔgɔ sɔrɔ la denmisɛnnin caman caman ma jɔ bolimafɛn. Awɔ kɛ bolimafɛn ko in na. N'i ye selen ma baasi tɛ. N bɛ ka taa yɛrɛ de ɲini tantɔ. O ka di. O ka di. A ka di dɛ parce que ni min sera ka latigɛ an ka hɛrɛ min bɛ nin na fɛn man di ka nin bɔ. An bɛ t'i wele an muso min ka kuma, n yɛrɛ muso tɛ, ja muso min ka kuma la ko Balakisa. Awɔ. I hakili t'a la wa? Awɔ, aw muso. A muso sa karamɔgɔ an k'a to la. O de kɛlen don ka an bamuso ninnu ta ka tasuma kan. Sinon ne bolo an taara kumalasigi la e yɛrɛ kumana a fɛ. E m'a fɔ ko an ka ɲama filɛ an ka a to tan an ka kɛ tan. Mais bi bi in na an ba tɛ ka se ka. Ne bɛ ko caman kalama kɔni ko in na. Sisan n'i ye ne selen ma dɔwɛrɛ tɛ komi aw ye karamɔgɔw ye aw bɛ mɔgɔ caman dɔn aw bɛ yan sigi la a mɛnna n'a sɔrɔ i bɛ mɔgɔ lamini dɔ dɔn min bɛ se ka taa ja Aa n'i kun sera k'o sɔrɔ an ye walasa an bɛ lafiya Balakisa ko in na cogo min na o fɛn tɛ diya n ye parce que an filɛ yɔrɔ min na nin ye ko in kɛlen don k'a sɛgɛn yɛrɛ. A ka kuma tɛ se ka maga ja la, ja dalen tɛ mɔgɔ si la. Balakisa ko kuma mana fɔ ka ban ayi o ye a kɛlen i n'a fɔ ko mɔgɔ min ye ko kɛ mɔgɔ min na quoi. Sidi faamuya cogo di? N'i ka kuma mɛn. Bon nin ye ne yɛrɛ ɲɛna ye ne voyagera tuguni don ne dun kan ka segin ka taa ne voyagera tuguni ne ba bɛna kɛ cogo di? Tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn. Ah nka n bɛ min f'i ɲɛna an ka Balakisa ko ɲɛɲini ni ji ɲɛma jɔlen. E karamɔgɔ nin tɛ hɛrɛ mɔgɔ ye koyi. N'i ko an ka n'i ye nin to ji ɲɛma jɔlen na o y'a sɔrɔ an ba bɛ cogo min na mɔgɔ t'a dɔn dɛ. Ne dun nana an kankarida ye de walasa a kana taa ko wɛrɛ kana taa bɔ a la. Balakisa ko filɛ nin ye cogo min na ne ni bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ la bi a ma ɲi dɛ. N ko nana k'an sali n'i bɛ mɔgɔ dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o tun bɛ diya ne ye kosɛbɛ. Ah n tɛ mɔgɔ dɔn nka miiri bɛ mɔgɔ dɔ la n'a y'a sɔrɔ i tun bɛ se ka t'o lajɛ. Jara denmuso dɔ bɛ yen. Ɔ Jara. Awɔ Jara misiri kɛrɛfɛ. Hali n'i taara misiri yɛrɛ gardien fɛ k'a ka Jara ka so yir'i la a bɛ so yir'i la quoi. D'accord. Jara denmuso bɛ yen nɔ mɔgɔ ladamunen don misiri koli o fɛn o fɛn ale de bɛ musow fara ɲɔgɔn kan muso denmisɛnnin muso ninnu ale de b'u fara ɲɔgɔn kan u bɛ taa misiri ko u bɛ taa misiri. N'i y'an ta ye magalen sali la dɔrɔn a bɛ ka taa ɲɛgɛn na o ye yɛrɛ hɛrɛ ye wa. Tiɲɛ yɛrɛ la o ye hɛrɛ ye. Nka Sidi i bɛ se ka to o la i b'a fɔ ko ne y'i bila ka taa. N'Ala sɔnna. I n'a bɛ kuma. Baasi tɛ. N'Ala sɔnna. A diyara n ye karamɔgɔ. Ala ka tile yɛrɛ. Awa k'an bɛ misikɔnɔmɔgɔw fo. An ba o de kun don. Nba. Nba. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. Aw yɛrɛ dun? I sigi. A ni ce. Nba. Nba. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Somɔgɔw. Nba. Ni ce. Nba. Nba. E jiko b'a la fɔlɔ. Aa ni sera ka dɔɔnin sɔrɔ. Tile ma fa o diya n kojugu. Funɛ. Nba. Na ji dɔ di dunankɛ ma. Somɔgɔw dun? O bɛ ka kɛnɛ. Aa alhamdulilah o ka ɲi. An Nba an tile. A somɔgɔw dun? Baasi foyi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen kɔni. Denbaya. Baasi tɛ yen. Bɛɛ ka kɛnɛ? Baasi foyi tɛ yen. Nba. Nba. Jara n'i ye an wulilen ka se yan bi baasi tɛ. Ala k'an kisi juguman ma. Amin amin amin. Nba. Komi n ye ci ɲɛfɔ karamɔgɔ ɲɛna ka ban. Je pense que a kun ye kuma kun tigɛ i ye. N b'a dɔn ni i hakili b'a la. Karamɔgɔ. Awɔ. Awɔ karamɔgɔ bɔra yan don dɔ la. Awɔ. Aw kumana. Awɔ. Nka ne fɔlɔ de kun kumana. Komi n kɔrɔkɛ muso min bɛ so a man di k'a da don bɛɛ la sa mɛ fo n ka dɔɔnin ɲɛf'i ye. Tiɲɛ na an tɛ ka se ka ɲɛ ko la. N'an ba tɛ ka se ka bɛn. Bon an kɔrɔkɛ yɛrɛ fana taabolo tɛ yen mɛ o tɛ ka se k'o yɔrɔ ye parce que vraiment a ka ko ka bon ma kojugu. Wa ne de sera karamɔgɔ ma k'a ɲininka tiɲɛ na muso ko la. A fana ko k'a ka danaya mɔgɔ min bɛ sigida la yan. Ko ani a ye mun denmuso mankutu lakɔlɔsi. A ko ye Jara ye. Ko tiɲɛ na k'a bɛ kuma ɲɛf'i ye ko n fana k'a lajɛ ni n sera ka wuli ka s'i ma ka na kuma bonya da i kɔrɔ cogoya min na i bɛ don an jigi kɔrɔ. Parce que an filɛ yɔrɔ min na i ko bi an yɛrɛ bɛ ka muso de ɲini mun bɛ se k'an ka du basigi. An bɛ yen an tɛ yen o mun bɛna se ka hakili sigi. A ye mɔgɔ min bila o ye e de ye ko n ka na ka na kuma ɲɛf'i ye n fana ko n bɛna bonya da i kɔrɔ k'i hakilinaw ɲini k'a dɔn. Voilà. Tiɲɛ na i ka kɔrɔfɔ diyara n ye. Karamɔgɔ bɔra yan a y'a bɛɛ ɲɛfɔ n ye. Karamɔgɔ yɛrɛ ye n ka mɔgɔba de ye. A jɛfɛn tɛ n bolo. Sabula a bɛ n bilasira diinɛ fɛn caman na. Karamɔgɔ ye n ka mɔgɔba ye dɛ. A ka bonya n'a ka danaya kama. N k'a ma n ko baasi foyi t'a la. O diyara n ye. O diyara n ye dɛ. Nka fɛn damadɔ bɛ n bolo min bɛ n kamana gan dɛ. N'i ye denmuso sɔrɔ, i jɔrɔnako fɔlɔ ye min ye, a ka cɛ ɲuman sɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. Mɛ n'a ye cɛ sɔrɔ, a ka kɛ cɛ ye min bɛ taa to a jigi kɔrɔ dɛ. O ye tiɲɛ ye, o ye tiɲɛ ye. Furu kɛlen tile 2, i y'o ye baɲuman walew ye. I y'o ye aw de bɛ ɲɔgɔn na kare kɔnɔ. O t'an ka laɲini ye. Tiɲɛ na o kɔni man di ne ye dɛ. Tiɲɛ o ye jugu ye, o ye jugu ye. O de la, n kɔni ko karamɔgɔ ma n ko baasi t'a la. Nka n b'a fɔ ka gɛlɛya aw ma tuguni. E de tɛ kɔɲɔkɛ cɛ dɔgɔkɛ ye. Ne de y'o ye, ne de y'o ye. O la i b'a f'i kɔrɔkɛ ye. Tiɲɛna n bɛ n denmuso di a ma. Nka a ka minɛ n'a bolo fila ye dɛ. N'Ala sɔnna. A ka don a sogo n'a kolo cɛ. Fɛn kana sɔrɔ. N'Ala sɔnna. Tiɲɛ na furu tɛ taa mankan misɛnnin kɔ. Mɛ waati bɛɛ mankan, waati bɛɛ mankan. A man ɲi. O man di n ye dɛ. Cɛ man ɲi. Ka kɛ ko ne yɛrɛ sigida bɛɛ ka danaya bɛ n kan. Ko ne denmuso de taara furu la. Tile fila o n'a cɛ ma bɛn o seginna ka na ne fɛ. A maloya ka bon. An bɛ kɔn k'o fɔ aw ye depuis sisan. Komi a yɛrɛ bɛ yan. N bɛna a wele ka bɔ. A bɛ kuma da yira ɲɔgɔn na. N'Ala sɔnna. Ɛ Funɛ. Naamu ba. A bɛ kan. Naamu ba. Funɛ. Naamu. O don la karamɔgɔ bɔra yan. An ye kuma min kɛ n ye dɔɔnin ɲɛf'i ye a la. Ɔ i yɛrɛ kɔni ko ne ma ko baasi foyi t'a la. Ɔ ko cɛ dɔgɔkɛ de nalen filɛ nin ye. K'a bɛna lajɛ. Ɔ hakilina min bɛ n fɛ n kɔni y'o fɔ a ye. Ɔ a yɛrɛ filɛ nin ye kɔrɔ. Ɔ ne kɔni y'i lamɔ diinɛ sira la. Tiɲɛ yɛrɛ la n fɛ yan i bɛ ka diinɛ bato. I bɛ fɛnw bɛɛ k'a ɲɛ ma. Nka komi u yɛrɛ fana filɛ u yɛrɛ bɛ dɔ dɔn a la. O ka furu kana kɛ sababu ye k'i ka kow saliya. Ɔ aw yɛrɛ filɛ ɲɔgɔn kɔrɔ a ka di ne ye aw ka kuma ɲɔgɔn ye. Funɛ. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. I ka kɛnɛ. Awɔ. Nse. Aa Jara i ka nin ko in nin diyara n ye kosɛbɛ. Parce que nin fana ye mɔgɔ ɲɛnama ni hɔrɔnya taamasere dɔ ye. Mun diyara n ye i y'i fɛla fɔ an ye ka tila k'i tanaw fana fɔ an ye. Bon o de ye hɔrɔnya ye. Parce que an k'a bɛɛ fɔ yan o ka fisa bamananw b'a fɔ k'i ka bɔ jeni fɔlɔ la ka tila ka t'i kɔnɔbara ko nafa t'o la. Donc i k'a bɛɛ fɔ yan o de ka fisa. N'Ala sɔnna n y'i ka kɔrɔfɔw mɛn. Ni denmuso fana o fana bɔlen don mɔgɔ ɲɛnama fɛ. Parce que fɛn ɲuman de bɛ bɔ fɛn ɲuman na. N'Ala sɔnna n'i sera so n bɛ taa n bɛ situation n b'a ɲɛfɔ n kɔrɔkɛ ye. I ka condition fana ye mun ye n b'olu fana ɲɛfɔ a ɲɛna. N'Ala sɔnna an tɛna tigɛ ɲɔgɔn na nin ko in na. I y'a di jigiya min kama ni min ma fara a kan o tɛna bɔ a la. A diyara n ye a bonyara n ma. A fana y'i jara. Funɛ i ye kɔrɔfɔ faamu. N y'a faamu ba. O la Jara ne bɛ sira ɲini. Awɔ. N bɛ taa kumaw bonya da an ka mɔgɔw kɔrɔ. Awɔ komi a bamuso yɛrɛ bɔra. N'a seginna ka na. N bɛna kɔrɔfɔ ɲɛfɔ a ye. N'Ala sɔnna. Komi sini a yɛrɛ fana kan ka taa dugu kɔnɔ. A tɛmɛtɔ n b'a fɔ a ka tɛmɛ k'aw fo. N'Ala sɔnna. Awɔ. O bɛ diya n ye. Awɔ. I Jara. Ala ka tile hɛrɛ. Aba ka seli fa ye han. K'an so fo. Ni ne karamɔgɔ ye ɲɔgɔn ye bɛɛ ka foli fɔ a ye. A b'a mɛn n'Ala sɔnna. Awɔ. Funɛ. K'an bɔ o la kɔfɛ. Nba. Ah Funɛ i yɛrɛ ma ko ye. Awɔ ba. Ɔ dutigi bɛɛ yɛrɛ kɔni hamina ye min ye. I denmuso ka furu ɲuman sɔrɔ. Awɔ. Ninnu kɔni u wulila ka se karamɔgɔ ma. Karamɔgɔ de sera ne ma n'o ye yan. Awɔ. N'i y'a ye fana karamɔgɔ sɔnna ka bila o ɲɛ. A dan n'o la de dɛ. Awɔ. Ɔ n fana jigi b'i kan. Ba n y'a mɛn. N jigi b'i kan dɛ. N tɛ b'i jigi kɔrɔ. Ayiwa. N y'a mɛn ba. N bɛ na so kɔnɔ. Balayisa a yɛrɛ kun ko k'a bɛ na sisan. Awɔ. A ko k'a bɛ taa ka na sisan. I b'a dun. Kɔri baasi t'a la. I kɔrɔ ni dɔgɔ. Baasi tɛ yen nɔ. Baasi fosi tɛ yen. Ah, n hakili jiginni la sisan nɔ baasi t'i la kɔni. Nse e fa ma sa. A bɛ siɲɛ caman ne yɛrɛ bɛ na yan nɔ ne tɛ yen. Ahan. E Ala ne fana tɛ segu. Walayi. Baasi tɛ yen kɔni. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Hali baro tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ kɛ cogo di? Walayi Ala de tun b'o latigɛ o. O ye tiɲɛ ye. Kabini ne yɛrɛ y'a mɛn don min k'e ni kɔrɔkɛ bɛ kɛlɛ la, a ma diya ne ye dɛ. Ee i b'a dɔn latigɛ de ye kow ye. Diɲɛlatigɛ ko o ko ni Ala ye min latigɛ don min O de bɛ kɛ mɔgɔ si se t'o la. Walayi. Ne yɛrɛ nana de an ka a lajɛ pour que i bɛ se ka taa so cogo min sinon ninnu ma ɲi dɛ. N dɔgɔnin ma n bolo jugu da i kan. I ma foyi fɔ min tɛ tiɲɛ ye. Tiɲɛ na depuis ne donna Ja furu la don min fo ka na se bi ma Ja ma gasi fosi ta ka ne Balakisa sɛgɛrɛ. Ja ye ne ka dimi k'a ka dimi ye. Ja ye ne ka hɛrɛ k'a ka hɛrɛ ye. Mais hakili min ne y'o sɔrɔ bi o kun tɛ ne la kunun dɛ. Ne ye belebeleba de faamu diɲɛlatigɛ taabolow la. Depuis ne bɔra Ja ka so don min na ka na se yan nɔ ne ye ko sugu bɛ ɲɛ la fɔ hɛrɛ. Walayi ne jugulamɔgɔw ne ɲinw ne y'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Ko kojugu ma n'i sɔrɔ de k'i b'i ɲin n'i jugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. E ye bɛɛ ye dɔ fɔ ne ma. Ne bɛ so sigi la bi ani min ka kan ne ma Ala de b'a dɔn. Ala ka teli n'a ka ci de i n'a fɔ Ala de ye e ci ne ma bi walasa ne ka n kɔnɔ kuma f'i ɲɛna. A ka di ne yɛrɛ ye i ka taa Ja deli ne ye walasa ne bɛ se ka segin cogo min na. Balakisa n'a danna o dɔrɔn de ma o tɛ baasi ye. Ne kɔni b'a dɔn ne fana taara fɛn o fɛn fɔ Ja ye Ja ye ne kɔrɔkɛ de Ja tɛ ban ne ka kuma ma. Ni n taara so n yɛrɛ bɛ taa f'a ɲɛna n'Ala sɔnna ma i bɛ segin. Walayi maloya min bɛ ne la bi maloya min bɛ ne la sigida in kɔnɔ ne Balakisa de b'a dɔn. Hali kɛnɛma bɔli a nege tɛ ne la. Ni ne ye n sigi so dɔrɔn ne miirinankow de bɛ caya. O de kama ne bɛ bɔ kuma bɛɛ ka taa n sen na yala walasa n hakili bɛ se ka lafiya cogo min na. Walayi ee. Ee a diyara n ye koyi. I ni ce i ni baraji. O tɛ foli koyi. Ee walayi. O ye talen ya? Ee a diyara n ye koyi. Walayi ne tɛ sara sɔrɔ. Ne terimuso bɛɛ ye ne bila. I n'a fɔ ko teri tun tɛ ne Balakisa la. E ma! Ma! E ma bɔ yan nɔ sa! Mun de kɛra? E ma a sera ɲɛfɔ. E de bɛ ka kule kule ni ne tɔgɔ ye tan. E ma tɔgɔ kule ni tɔgɔ ye sa. Ɔ mun kɛra? Ma n ko Dunbiya dɔgɔnin de bɔlen filɛ nin ye yan nɔ. Ja terikɛ yan? Ja terikɛ Dunbiya. Ne yɛrɛ ɲinɛna o bɔra yan nɔ o bɔra ne fɛ yan nɔ. O y'a sɔrɔ e bɔra awɔ. E jɔn ni jɔn? Ja ni Ja dɔgɔnin a n'a terikɛ ani karamɔgɔkɛ. U bɔra yan nɔ. U bɔra yan nɔ walayi ko bɛ fɛ k'e ka segin so diyara ne ye koyi. Tiɲɛ tɛ sa. N ko ma n ko nin fɛnɛ dɔgɔnin bɔra yan nɔ a bɛ k'a fɔ de ko ale bɛ fɛ ko ka taa kuma ne ni Ja ni ɲɔgɔn cɛ. Ee Ala k'o kɛ koyi. Ma i b'a dɔn ne yɛrɛ maloyalenba de don walayi. Ne t'a dɔn n bɛna ɲɛ jɔ n buramuso ɲɛ la cogo min na yɛrɛ. Ee ne ta man jugu ni nin bɛɛ ye ne de tun tɛ k'e bila a la. Ne yɛrɛ nimisara bi dɛ walayi. Fɔ sa i b'a dɔn Ala de bɛ ko dɔw latigɛ sinon e yɛrɛ b'a dɔn ko e tɛ mɔgɔ jugu ye. Awɔ ne yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ mɔgɔ jugu ye o nka a bɛ kɛ cogo di? Ma Ala de bɛ yafa an ma koyi. Ba ante. Eh. Adam. Ça va? Ça va. Kan ɲuman de bɛ? Kori baasi t'i la? Dunbuya don baasi t'a la? Baasi foyi t'i la. I ma sigi yan? Ayi, ma sigi. Han. N yɛrɛ kun nana n mago bɛ la. Han. A ka di kɔni? Awɔ, a ka di. Awɔ, n tulo b'i la. N bɔra Balakisa de fɛ yen nɔ. A ye n ci ma. Ko ne y'a sɔrɔ a k'a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan nimisalen a bɛ fɛ ka segin. K'u yɛrɛ bɛ fɛ ka na delili la. Mais tiɲɛ ka fɔ k'u yɛrɛ fɛnɛ maloyalen don. I fɛnɛ bɛ se ka min kɛ pour que a ka segin. Ah, Adam, i ye min fɔ denmisɛnnin kuma tɛ mais nka i b'a dɔn a fɔra diɲɛlatigɛ kɔnɔ ko fili man jugu mais n tɛ segin kɔ o de ka jugu bi n'a sɔrɔ n'u nimisalen don min kɛra an bɛɛ le nimisalen don sabula fili y'an bɛɛ sɔrɔ mais ni Ala sɔnna ma n bɛ maa wele k'a fɔ Sidi ye an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka taa delili la cogo min na Balakisa fɛ yen dɔ ka tila n bɛ Dunbuya fɛnɛ wele n'o ye e yɛrɛ kɔrɔkɛ ye i y'a mɛn ni Ala sɔnna ma o don. N'a kɔni sera ka na a bɛ diya ne yɛrɛ. Awɔ n'i taara yɛrɛ i bɛ n ka ci fɔ Dunbuya ye o senfɛ a bɛ na an bɛ ci in ɲɛnabɔ i y'a mɛn k'an bɛn ok ka se ni ɲuman ye i bɛ n ka foli fɔ i kɔrɔkɛ ye. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Ça va bien? Ça va. Ouais. Ani ça va. Ni bɔtɔ ye min ye? N bɛ ka taa sugu la na sisan. A bɛ ka taa sugu la? Awɔ. Ah ok. Ma, e kɔni y'o ye e bɛ baara nin dɔ la. I t'i yɛrɛ lafiya sa han? Ee ma yɛrɛ a si bɛ ka kɔrɔ dɔrɔn a tɛ ka baaraw bila. A bɛ baasi t'a la. Bɛɛ bɛ baasi t'u la. Bɛɛ bɛ baasi t'u la. Ma ne ale de ye funɛ ye. Awɔ Jara denmuso ye kɔni. Mɔgɔ sɛbɛba wa fa yɛrɛ o kelen k'a ka mɔgɔ dun. Aa hɔrɔn don sa. Wa hɔrɔn don yɛrɛ. I fa dɔn dɛ. Kana tugu mɔgɔ la. E ma sigi funɛ? Ayi n ma sigi komi n tɛmɛtɔ don. N bɛ taa sugu la. N bɛ tɛmɛ ka foli kɛ. Aa diyara n ye. A diyara n ye. A diyara n yɛrɛ de. N'i taara i ka n ka foli lase. A b'a mɛn baasi t'a la. Ne b'a bila da la. Awɔ. Ne taara fɔlɔ. Awɔ. Ka se n'a ɲuman ye. Ami ami. Nka denmuso ɲuman bɛ Jara bolo. Aa ma denmuso ɲɛnama kɔni don. Nka ma a fana ma ɲi ni balakisɛ kɔni ye dɛ. E ja ne ko i tɛ se ka balakisɛ tɔgɔ bila sisan. E ja ja hakili sɔrɔ tɛ koyi. Ma walayi n ye hakili sɔrɔ koyi. I m'a faamuya n ye hakiliba de sɔrɔ ma. I m'a ye wa sabula balakisɛ fɛn min kɔni bɛɛ fɔra balakisɛ kan sisan n y'a bɛɛ ye. N y'a tun y'a dɔn san n y'a dɔn san fo ni i yɛrɛ kɔni fo ni yafara ma. Aw bɛɛ fo n'aw bɛɛ yafara ma. Nin ko in. Aa n kɔrɔ. N kɔrɔ ni nin kɔni taara k'i to an da d'i ka muso ma. Aa ne kɔni ne fɛ den ye mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ. A sɔnna kuma de ma n'o tɛ n kɔrɔ ni suma ni bi ni e yɛrɛ tɛ ne tun tɛ ɲini ka di mɔgɔ wɛrɛ ma ni yɛrɛ tɛ. Bon ko in bɛ cogo min. N bɛna mun f'i ye. Balakisɛ ko i yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka musokɔrɔba ma hɛrɛ kelen sɔrɔ a la. N'a ma kɛ tɔɔrɔ ye ani dɔgɔyama ani bugɔliw ye. An kɔrɔ ni m'i kɔlɔsi n'o ko kɔlɔlɔ yɛrɛ na o man ɲi dɛ. Parce que denmuso n yɛrɛ ko woloba aa o hakɛ ma nɔgɔn dɛ. Kuma bɛɛ e ba de ka tɔɔrɔ k'o sababu kɛ e muso ye. K'a sɔrɔ se b'i ye ka muso wɛrɛ ta e bannen don. A ne kɔni t'a dɔn i ye mun ye balakisɛ la sinon i kɔni i yɛrɛ ɲɛ bɛ fɛn de la nin lajɛ muso belebele jamana dafalen wa a ka silamɛya ka bon n'o bɛɛ. Ne kɔni ne kɔni bolo ni n'i kɔni ye nin cɛ aa tiɲɛ na ni balakisɛ kɔni i ka ko b'i yɛrɛ bolo wa ne da tɛ don a la. O ye ne kɔni ka hakilina ye. Den maralen diya parce que a fa yɛrɛ a fa ma ɲinɛ kulu u ka so kulu na ma ko. N y'a dɔn e tun b'a dɔn dɛ. Ne b'a fɔ dɔn Jara mɔgɔ kosɛbɛ ba. Jara a mɛnna ne b'a dɔn mais ne ma sɔn ka kuma fɔ. Dan foyi t'a la. Sidi ma hakɛto bɛ kuma la sabula a ye muso nin ye aw b'a fɛ ka ko dilan ne de ye sabula ala ye ni muso min ɲɛ yira ɲɔgɔn na k'a kɛ n furumuso ye a tun b'an fɛ yan waati min na a ma kɛ muso ɲɛnama ye mɛ nka ayi Sidi bi k'an bɛ bi yɔrɔ min na ne kɔni b'a dɔn balakisɛ a nimisɛnninba de don n de bɛ yafa deli aw fɛ hali bi aw ka fara n kan an ka taga ka taa delili kɛ u ka so lala. Ma sabula Sidi n bɛ ka min fɔ ɲɛna waati la aw taara namɛ ayi i ka kuma latigɛ tɛ ja namɛ ma ne bɛna kuma de fɔ ne bɛ taa n ka baarayɔrɔ la n tɛ taa delili la n tɛ fɛ ka balakisɛ somɔgɔ ye n t'a fɛ mɔgɔ k'a kuma sara wa ni ja kɔni bɛ ko n bɛ kuma min fɔ k'o gɛlɛya ni balakisɛ i bɛ na n'a ye i bɛ na n'a ye an ba ka yɔrɔ kɔni ni balakisɛ kɔni sera yen don o don a bɛ fɔ ko ko wɛrɛ bɛ balakisɛ ko la dɛ ne kɔni ka fɛn ayi ma ne ka fɛn t'a fɛ komi ja ne t'a dɔn balakisɛ kɔni ye jinɛ Fatima de ye ba bolo wa a bɛ ka dɔ de fara ja si kan wa walima ja ye fɛn o fɛn y'a la a bɛ sanu d'a ma wari d'a ma ne kɔni t'o dɔn ne tɛ fɛ balakisɛ ko ka sara la bilen ni bi bɔra la ayi ma ne t'a banna ne bɛ taa n ka baarayɔrɔ la aw ka ko b'a yɛrɛ bolo ne bɛ taa quoi ne bɛ taa ne bɛ taa i ni ma ka kuma ne da t'a la ne t'a banna. Sidi ma ni ala sɔnna ma Sidi ta ma gɛlɛ o e de ta ka gɛlɛ mɛ bi ne bɛ min fɔ ɲɛna balakisɛ a yɛlɛmana hali sisan n bɛ min fɔ ɲɛna n b'a fɔ Dunbuya ye ale a bɛ fara ne kan ka Sidi deli o bɛ taa delili la balakisɛ fɛ. Aa ne balakisɛ kɔni ɲɛna kɔni ne y'a ka fini dɔn o ye ko jumɛn o diyara ne yɛrɛ parce que furumuso f'i ka dɔn i ta kun ye min ye i cɛlasigi la cɛbonnasigi kulonkɛ fɛn tɛ dɛ n'a kɔni n'a y'a ka fili dɔn o diyara ne ye fo k'a dama tɛmɛ. Ma n y'a mɛn i yɛrɛ fana si kɔrɔbayara mɛ i fana ye wo e bɛ baara la a to tan n ka filanan ta n ka na yan yɔrɔnin na dɛ. E ja i bɛn'o kɛ. Awɔ ma awɔ n bɛ filanan ta n bɛ yan yɔrɔnin na dɛ n bɛ tila o la n bɛ taa ji la. Awɔ ni ala sɔnna a ma. Ale fana dusu ka bon. Awɔ a bɛ ɲɛnabɔ o. Jogo dɔ de bɛ fɛnɛ la fo an k'o fɔ ɲɔgɔn ye k'o bɔ a la. Don o don de bɛ taa an nɔfɛ ka taa k'an ka taa ja bara. An bɛ taa b'an gɛn kelen tɛ fila tɛ saba tɛ. Bi i taara an nɔfɛ k'an ka taa ne yɛrɛ ko n tɛ s'a fɛ yen. Mais komi bi ye n'an taara n'a ye gɛn. Musa n tɛ se yen bilen fo ka saya se n ma. Musa n tulo b'i la. I bolo da i dusu la. I bolo da i dusu la teriya kɔnɔ nin bɛɛ b'a la. Mais ma cɛ b'an kɛ ko denmisɛnnin. Awɔ o tɛ foyi ye o mɔgɔ terikɛ b'i gɛn a fɛ yen na i t'a bila parce que o bɛɛ ye teriya de ye. I m'a faamuya a bɛ yɔrɔ dɔ dɔn e t'o dɔn e fana bɛ fɛn dɔ dɔn ale t'o dɔn quoi. Mais nin yɛrɛ de tɛ fɛn dɔn. Mais o t'a la o e fana bɛ dɔ dɔn ale t'o dɔn anw fana bɛ fɛn dɔ dɔn ale t'o dɔn. I fana b'a faamuya de quoi parce que diɲɛ kɔnɔ quoi n'aw m'aw muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ diɲɛ tɛ diya quoi. Voilà jɛɲɔgɔnya ka gɛlɛn. Ah, Doumbia. Quand il va lever. Ça va? Ali Bara. Moussa. Eh non. Sigi b'an fɛ, sigi b'an fɛ. Sigi b'an fɛ, sigi b'an fɛ. A dun bɛ dugawu ɲini na dɛ. N'i ye dɔ kɛ ka danga sa, i na dugawu ɲini dɛ. A changera dɛ. Ja changera complètement. A bɛ di? Kɔni baasi tɛ yen. Baasi fosi tɛ n na. Ouais, ouais, n b'a kan. A kɛra fama ye dɛ. Ouais, walayi, eh cɛ, a bɛ kɛ cogo di? E m'a ye n bɛ ka la mère ka baara kɛ yan. Ah non, o ka ɲi, o ka ɲi. Komi an famana sisan, école tɛ ka kɛ, école ma taa fɔlɔ, i m'a ye. Donc, n ko n ka to musokɔrɔba kɔrɔ. Ka to ka baara misɛnninw dɔ kɛ yan quoi. Ah, mais min ye tiɲɛ ye, an bɛ moment min na n'i ba dugawu ɲini a man ɲi dɛ. Eh non. San ko bɛ ba dugawu de bolo dɛ. Dugawu ni barika kɔni. San ko bɛɛ b'o de bolo. Yɔrɔ dɛ. Eh bloc t'a la dɛ. N ye kuma in fɔ an ɲɛna a ka ca ni bi ye dɛ. Ayi non, san de ɲɛ yɛlɛla n y'a faamuya aw tun bɛ ka min fɔ kunun. Non bi de ɲɛ yɛlɛla sisan n y'a dɔn ko aw jo don. Voilà. Walayi n y'a dɔn. Voilà. Balakisɛ tun bɛ ka min kɛ. A man ɲi mais sisan de n bɔra tuɲɛ kalama. N y'a dɔn sa hali wolo n cira a bolo. I cira a bolo? N cira a bolo. Mais hali sisan n bɛ min fɔ aw ɲɛna. Ɛɛ ni n dɔgɔkɛ fɔlen don ɲɔgɔn kɔ dɔɔni quoi. Voilà awɔ Sidi. Bon Doumbia ne ma ko bila o la kosɛbɛ. I m'a faamuya. I bɛ min kɛ i bɛ ɲa ma i bɛ Sidi wele. Aw bɛ sigi aw ka kuma. Ko aw ka taa delili la Balakisɛ fɛ yen sabula n b'a dɔn san fɛnɛ bibi an filɛ ni bi don min na Balakisɛ nimisara. A nimisara. A nimisara pewu. Jugumankɛla bɛɛ de ye o. N'i ye juguman kɛ ka caya diyagoya kɔfɛ i bɛ nimisa. E b'a dɔn a fɔra diɲɛlatigɛ kɔnɔ ko fili man jugu dɛ mais n tɛ sigi n kɔ o de ka jugu. N y'a faamu. Voilà. I y'a fɔ cogo min. N bɛ Sidi wele. Voilà. An b'an sigi an bɛ kuma. N'an kumara. Awɔ. Donc n'a kɛra cogo min na an bɛ taa yen. Awɔ. I y'a mɛn? Diya tɛ diya tɛ. Voilà. Ni Ala sɔnna ma. Ee an bɛ min kɛ sisan kɔni fosi tɛ yen nɔ sa mais n bɛ sɔn k'aw labila n bɛ ci minnu tɔ ɲɛna. Baara kɛ baara kɛ parce que ni baara kɛ dugawu ɲini de o. Awɔ an nana b'i la a tun kɛra fama ye. Awɔ ee walayi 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 dɛ walayi. Awɔ ka se n'a ɲuman ye a y'a mɛn yan non sisan kɔni ni Ala sɔnna ma a b'a mɛn. Doumbia i kana ɲinɛ n ka ci kɔ dɛ Sidi ka ci ɲɛ wala i ni Sidi ka ɲɔgɔn ye dɔrɔn i k'a fɔ a ɲɛna i y'a mɛn yan awɔ aw kan bɛn. Cɛ Sidi. A bɛ cogo di? Ça va? Ça va. Ko bɛ cogo di? Non, pas foyi. Wa, kuru baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. E bɛ taa? Nin kun ye n bɔtɔ yɛrɛ de ye tantɔ. Ah, ne mɔgɔ kunkurunin dɔ tun bɛ la o. Awɔ kɛ. A ka di n ka na. Ɔ, n ka ɲɔgɔn ɲɛfɔ n k'o ɲɛnabɔ joona. Sinon préféré. A jan a jan. Ah, bien. Juguman tɛ kɔni. Ah non, juguman tɛ. Ah ayiwa baasi tɛ. Ah bisimila. Parce que o don o, n nana ja sɔrɔ yan. A ko n ma ko n k'i wele ko ka kuma n'i ye. Ko sabula a ka Balakisɛ ko in de don. Hali bi yan? Awɔ an bɛ yen de. Ɔ bon ne kɔni ko n b'a f'i ɲɛna hakilimaya la parce que i ye dɔgɔnin min ye hakili b'i la. Bon a ka di ne ye. An ka wuli an ka taa ɲɔgɔn fɛ an ka taa Balakisɛ somɔgɔw deli yalasa Balakisɛ bɛ se ka na. Doumbia, ne ko an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ. Ni teriya yɛrɛ tɛ o, est ce que Balakisɛ ko in de bɛ e yɛrɛ la? An ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la. E ye tɔɔrɔ min ye nin ko in na depuis a daminɛ fo sisan, o bɛ e ni ne yɛrɛ de cɛ an ye mun kɛ nin ko in na, est ce que hali ale ja yɛrɛ o k'a la wa? Tiɲɛ na mais an depuis a daminɛ est ce que e lafiyara? Non n ma lafiya. An bɛ ɲɔgɔn kɔ ten, an b'u somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Balakisɛ in tɛ falen de ye, a tɛ se ka falen parce que mɔgɔw kati mana gɛlɛya cogo cogo la ne yɛrɛ de wulila ka taa karamɔgɔ sɛgɛrɛ N kɔrɔkɛ muso wɛrɛ muso kura ko la. Muso kura muso ɲumanba. Muso in bɛ seli silamɛ b'a bolo bolo fila la. A bɛ ba in ka cimisɛnninw bɛɛ kɛ wa a kɛlen k'a ka mɔgɔ dun. Ne yɛrɛ de ka wuli ka t'o sɛgɛrɛ ka tila ka na ka n'o yira Ja la yan. Ɔ ni Ja bɛ ka tila ka wuli n ko ka taa Balakisa deli ne t'a dɔn Balakisa ye mun k'a la o. Ne fana de tun y'a fɔ a ye n ko bɔn ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn a ka Balakisa ko komi ne ye muso ɲini a ye ne yɛrɛ lamɔla a ko la n'a ma ɲɛ a ni bɛ Balakisa de kan halisa. N k'a kuma kana sara ne la ne tun y'o de fɔ a ye. N ko parce que an filɛ yɔrɔ min na i ko bi tiɲɛ na a nɛgɛ tɛ ne la. Voilà. Yɔrɔ la ne tun ye n da bɔ a la. Vraiment i se kɛ mais furusa man ɲi Ala yɛrɛ ko ten furusa a man ɲi. Furusa man ɲi mais tɔɔrɔ fana man ɲi. A ka gɛlɛn mais Ja ka nin ko ninnu an kana nin ta an kana nin Ja ka nin ko bila an kun na quoi. Sinon ne kɔni. Hali n'a kɛra an ka taa siɲɛ kelen. N'u ye juguman kɛ k'an kunbɛn donc an bɛ sɔrɔ ka i ye min fɔ an bɛ t'o sira kan ne yɛrɛ bɛ fara i kan o sira kan. Aa Dunbiya cɛ. Awɔ. E yɛrɛ tɛ foyi vraiment o bɛ diya n ye o bɛ diya n ye yɛrɛ de. Bon n fana bɛna mun f'i ye. N bɛna mun f'i ye walasa komi i yɛrɛ nana sɛgɛrɛ an bi n fana bɛ n kantigɛda f'i ye. N'an taara zen ko Balakisa ko kuma de don k'an ser'u kɔni ka dukɛnɛ la k'an na ko Balakisa de ka ko ko a ko ka taa ɲagami tuguni walima Balakisa ka fɔ ba wɛrɛ kɛ Dunbiya i yɛrɛ sigilen filɛ n t'a fɛ ka Balakisa ko kuma fɔ n ye bilen dɛ. N'Ala sɔnna ma n fana b'o f'i ye n tɛ fɛ Balakisa ko kuma ka fɔ n ye mɔgɔ si de fɛ komi e yɛrɛ bɛ bonya min ta k'an sɛgɛrɛ n se ko sugu dɔ bɛ yen n'i bonyabaga ye dili faut pas que i k'i ba fana bolo n'o tɛ a b'a tigilamɔgɔ fana a m'a tigilamɔgɔ a b'a tigilamɔgɔ fari faga o de kama n bɛna nin to i ta la ani nin bɔra la an dan ye nin ye dɛ. Non n'Ala sɔnna ma o tɛ kɛ sa ne b'a dɔn an bɛ don min na i b'a fɔ bi Balakisa changelen bɛ sɔrɔ yɛrɛ. Wa ni ninnu bɛɛ changelen bɛ sɔrɔ. N'i ko ten n'o tɛ nin tɛ changer. N'Ala sɔnna ma a bɛ kɛ ten quoi. A baasi tɛ. Awɔ i y'a fɔ nin ka laban ye. Awɔ n'Ala sɔnna. Komi yɛrɛ presselen don. Ayiwa an na ɲɔgɔn ta ko. Awɔ baasi t'a la ne yɛrɛ. Voilà. Awɔ donc k'an bɛn. Voilà donc Ala ka tile hɛrɛ. Ami ami ami. Salam alaikum. Somɔgɔw? Kori baasi tɛ yen? Nba. Cɛ i bɛ ka bɔ min? N bɔra ci dɔ la dugumala de la sisan bitigi la quoi. Aw sɛgɛn ka di bi dɛ, aw ka taa. An bɛ nalen aw bɔ buranna la cɛ. Ɔ Balakisa ninnu fɛ yan. A bɛ kɛ cogo di? Sidi bɔlen fɛ yan k'u ma ko Balakisa bamuso nana. An bɛ nalen komi fakɛ yɛrɛ tun y'a fɔ an ye cogo min na. Ko ne a bamuso nana k'an ka segin ka na. Ɔ an ka sira kɛ kelen ye kɛ komi a daminɛ kɛra ne ɲɛna f'a ka laban ne yɛrɛ fɛnɛ ɲɛna. Balakisa ko in yɛrɛ mɔgɔw yɛrɛ ma sɛgɛn sa wa. A bɛ kɛ cogo di? Bɛɛ ye ja de ka ko ye. Diɲɛlatigɛ la adamaden f'i ka changer. Muso tɛ ɲuman ye mais e tɛ se ka fara o la. N yɛrɛ bi dɔ filɛ Ala n'a tɔgɔ la kuma yɛrɛ man ɲi yɛrɛ. A to a bɛ ɲɛ. Hali n'i y'a tɔgɔ fɔ i bɛ ta. A bɛ ɲɛ. Aw ka sabali. A sabali. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Karamɔgɔ e k'i sigi. Awɔ. Dunbiya. Awɔ an bɛ se. Aa o ka di. A ka fisa. Baasi tɛ. Bina. An bɔra yan waati dɔ la. A waati la an nana i cɛ sɔrɔ yan mais a y'a sɔrɔ i tun tɛ yan. Awɔ n tun tɛ. Balakisa ko de don halisa. Balakisa? Awɔ. Awɔ komi a yɛrɛ bɔra fɔlɔ. A bɔra. Awɔ a bɔlen don fɔlɔ. Baasi tɛ komi an mago t'ale la an mago bɛ aw de la. Aw de ye du ɲɛmaaw ye. Awɔ. Ani du mɔgɔkɔrɔbaw ye. Awɔ. An bɔra yan nɔ n t'a dɔn n'a sɔrɔ i cɛ y'a ɲɛf'i ɲɛna an tun bɛ fɛ Balakisa ka segin. Awɔ a y'a ɲɛfɔ an ɲɛna. A y'a ɲɛfɔ an ɲɛna. I n'a fɔ kuma man ɲi da kelen da. Awɔ. A ka di n ye komi a cɛ dɔ filɛ nin ye. Awɔ. Nin fana y'a cɛ ye. Awɔ. Olu fana bɛ se ka dɔ fara a kan n'a sɔrɔ ne filila yɔrɔ min na olu n'u la. Ayi karamɔgɔ i y'a fɔ cogo min na fili t'a la o. Kuma in ɲɛna yɛrɛ fili foyi t'a la. I y'a fɔ cogo min na an nana a nɔfɛ aw ka yamaruya kɔnɔ n'aw jɛnna n'a ye k'a lasegin ka na so. Amara an nana a nɔfɛ an nana a suguya min nɔfɛ i b'o fana fɔ k'o d'a kan dɛ. An nana a nɔfɛ mais a version kɔrɔ in ko tɛ dɛ i b'o fana fɔ k'o d'a kan. Faut pas que mun kɛra o ka taa segin ka taa k'o kan. N ka musokɔrɔba ka état man ɲi a man kɛnɛ dɛ. I delila. An k'a bɛɛ fɔ ayi an k'a bɛɛ fɔ yan dɛ an k'an Sidi i delila i delila an b'a ɲa de fɛ. E yɛrɛ b'i kɔrɔkɛ dɔn sa ne teri don ne yɛrɛ b'a dɔn. E b'a dɔn ja tɛ sɛ dabɔ ji la. Ayi non n'a nana n'i sigi i sigi i k'a lajɛ ko bɛɛ bɛ yɛlɛma. N'Ala sɔnna ma. Awɔ n'Ala sɔnna. Ni Ala sɔnna a ma, n'a nana wula fɛ a bɛ taa mɛn. N'Ala sɔnna a ma. Awɔ, a bɛ taa. Kuma wɛrɛ t'i fɛ? Ayi, kuma wɛrɛ tɛ n fɛ. N'a nana a bɛ taa. O ye Ala tanu ye. A tanuba de ye. An bɛ siran ɲɛ. Aw k'an fo. N'a mɛn. Ala ka siran ɲɛ. Salam alaikum. Burankɛ. An ce. N buramuso. An ce. Tɔɔrɔ si tɛ. I t'i sigi. Ayi n buramuso n ma sigi walayi. N ko n bɛna tɛmɛ ka taa k'i la. N ko n ka na ka foli kɛ. Sabula a ye bonya min kɛ n ye. Walayi a diyara n ye. Bi an bɛ Ala fo k'a barika da. Sabula balakisɛ a bɛ n fɛ yen. Problème fosi t'a ka ko la. Walayi. O ye kibaruya ɲuman ye. O diyara an yɛrɛ fɛnɛ. Nka denmisɛnnin ko don. Jigilan fila tɛ ɲɔgɔn sugu. Ni ale ma fɛn min dɔn, e kan k'o dɔn. Bi tɛmɛnen kɔfɛ, ni problème tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ, i bɛ se ne yɛrɛ ma, ne b'a ɲɛnabɔ. Ni Ala sɔnna. A ko hakili to ɲɔgɔn na dɛ ja. Foli diyara n ye. Burankɛ, ni Ala sɔnna, n bɛ sira ɲini. N buramuso, k'an bɛn o la. Ni Ala sɔnna, balakisɛ yɛrɛ, a bɛ na bɔ aw la. Awɔ, awɔ, u b'a mɛn. Awɔ, aw k'an bɛn. Ka hɛrɛ fɔ n kɔ. Ne ka bébé Choco. Balakisa. Ah. Ça va? Ça va. Somɔgɔw? Tɔɔrɔ si yen nɔ. Ah, n ce. Nse. Taa voyage dɔ la. Ee. Awɔ. O ma cun be? Ayi, a ma cun. Ee, be bɛna ne bila ɲɛnafin na so. Ee, a bɛ taa, n bɛ na, n bɛ na. Han? Awɔ, ee. I bɛ na? Awɔ, n bɛ na, n bɛ na. Bi an dun kun tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ayi, e ka to yan, e ka to yan. O dabila sa. E ka to yan sa, e ka to yan. Ou bien e tɛ fɛ ne ka tugu i kɔ de wa? Awɔ, ayi, to yan, to yan dɔrɔn. E Ala n donna so. Ee, i bɛ na sa, n bɛ na, n bɛ na, n bɛ na. Ah, ok, n y'a mɛn. Awɔ, k'an bɛn o la. Ala ka se n'i ɲuman ye. Ami, ami, ami. I tɛna n ka bisou. A ka ɲi, a ka ɲi, i b'a bɔ. Ayi, kɔfɛ, kɔfɛ, i b'olu kɛ sa. Ah, ne ka bébé. Awɔ, k'an bɛn, y'a mɛn. Awɔ, k'an bɛn. Walayi, ne kɔni. Ah. Eh, ma nana, ma nana, ma nana. Ma e bɛ boli bɛ taa min? Ayi, n tɛ taa. E bɔra misiri la, ne bɛ ka boli kɛ e kun bɛn o. Ma ni baraji. Ɔ, ma mun de kɛra? Fosi ma kɛ n denmuso. Ɔ, i sigi, n bɛ taa ji soli ka na di ma sisan. Ma nana koyi. Eh, jabaru masa, ja hadamaden bɛ changer. O de y'a to u b'a fɔ ko fili ma jugu mais n tɛ segin kɔ, o de ka jugu. Eh, Ala ka wolomuso bɛ kisi ɲɔgɔn na fili ma. Ma ji. Ih, ma ji minɛ sa. Ih, ma mun de kɛra? N nana ɲɔgɔn ye ka ji di ma, o minɛ ko min sa. Ah, ma yɛrɛ de kɔni. I ma caman minɛ. Dɔɔni fara a kan sa. Ɔ, e ma. O tuma e tɛ dusu suma fɛ wa? Balakisa. Eh, chérie de moi. Ça va bien? Ça va. Ko cogo di? Ko bɛ cogo di? Eh, nin yɛrɛ sɛgɛnnen don fɔlɔ, n bɛ don ka n ka minɛnw bila. O kan kɔnɔ, i bɛ ji dɔ bila ɲɛgɛn na quoi. Ok, n y'a mɛn. I ka o don ko jiko ninnu n'i ka fɛn ninnu, i ka jiko, i taara jisuma de sɔrɔ n kɔrɔ. Eh. Ayiwa, i dun i bɛ du ma fɛn, i dafatɔ don dɛ. Eh. Awɔ kɛ, an bɛna fɛn dɔ jateminɛ walasa. O tɔgɔnin yɛrɛ la. Awɔ kɛ, i bɛ lafiya ka bɔ baara nin na cogo Ah, min. ne dun tɛ lafiya kɔ. A i sɛgɛnna o. Ne kelen bɛ se ka n ka baara bɛɛ kɛ. A to ten sa. Eh, sɛbɛ la ne kelen bɛ se ka n ka baara I bɛ bɛɛ minɛnw kɛ. bila fɔlɔ, i bɛ ji bila yen o tan. Ok. I y'a mɛn, n yɛrɛ ka fɛn dɔ tun bɛ n ka so kɔnɔ mais a ka ɲi, n bɛ taa reposer yan fɛ fɔlɔ. N y'a faamu. N bɛna ji sigi sa a tɛ mɛn. Awɔ, awɔ. Ah, joli. I ma dɔn nin cɛ nin t'a yɛrɛ dɔn. Ja ne taara u kun ye filanan ko kuma min fɔ, ja tiɲɛ de don. Han? I m'a fɔ filanan o. Mais e m'a fɔ ko ji de ya. Walayi i tɛ ko ji wɛrɛ la min kɔfɛ o dan de ye nin ye. Ɔ nka filanan fara ne kan, o cɛ ye. Han? A dangadenya kuma bɛɛ bɛ daminɛ tantɔ de. Muso min bɛ dafa n'o muso ye ni an bɛ n'o ye ni Ala sɔnna a ma. I tɛ muso wɛrɛ ka filanan ko kuma fɔ o dan tɛ. fɔ ko jisuma de ya ji min sigilen filɛ nin ye a da yɛlɛnnen koyokoyolen n bɛ t'o de sigi ɲɛgɛn na bamanan waliju kun ye fɛn min diya o tɔnin min filɛ nin ye n'a ye nin ko dɔrɔn soit fa bɛ don a la soit a bɛ sa a ka kunnaja dɔɔni kana don a kɔnɔ yɛrɛ sinon o y'a ko bɛɛ de bannen bi kɔni ya n'i y'a mɛn a ɲɛnama bɔra yen fɛ ka na ee ala sa a koliko kuma Balakisa n koliji sigi muso filanan ko kuma a bɛɛ de bannen filɛ nin ye muso wɛrɛ tɛ dafa min kɔfɛ bilen a dan de ye nin ye n y'a mɛn ma ala mɛn walayi mɔgɔ ye nin cɛnin faga ka bɔ ne senkɔrɔ ala ka nin cɛnin faga ka bɔ ne senkɔrɔ mɔgɔ ma nin faga ka bɔ ne senkɔrɔ ala ka nin faga ka bɔ ne senkɔrɔ cɛ o cɛ k'i ye ne Balakisa ka filanan ko kuma fɔ i ka sa i ka sa i su yɛrɛ ka na ye. Balakisa ayi n ye faamuya koyi mais ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn yen ji kelen e fana b'i ko yen ji kelen na. Ne tɛ ko. Balakisa i dun bɛ ko dɛ. Ne dun tɛ ko dɛ. Balakisa i bɛ ko. Ji in sigira Sidi kan Sidi ko ne ka koliji bɔ ne bɛ Sidi koliji ta ko n k'o koliji bɔ e b'a fɔ ko ne k'o ta ko ne ko n tɛ n ko ji la. Ne tɛ dɔ wɛrɛ dɔn i dun bɛ ko yen ji kelen na dɛ. Ne tɛ ko ji in na. Balakisa i bɛ ko. Ne tɛ ko ji la. Balakisa i dun bɛ ko dɛ. N tɛ ko ji la. Balakisa i bɛ ko dɛ. Balakisa i bɛ ko dɛ. La ilaha Muhammad Rasulullah. Eh, n ye kuma kelen fɔ Dunbuya ye n ko fo n ka Balakisa furu sa a ma da la mais walayi n tɛ dɔ wɛrɛ dɔn n bɛ taa yen kuma kelen eh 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 ne yɛrɛ bɛ se ka eh. An tile an tile eh ja ja. Dumbuya. Ça va? Ça va. Ko ka ɲi. Baasi fosi tɛ. Cɛ mun b'i la i tɛgɛ b'i da kɔrɔ dɛ. Aa Dumbuya. Hali sisan ne bɛ k'i miiri i muso ka kuma in de la. Ɔ Balakisa ka o don kuma ye. Balakisa o don kuma. Hali ni maa tun bɛ yan a ye kuma min fɔ. I ko a taara somaw fɛ ka taa baara jugu kɛ ko ka n dɔgɔkɛ faga. Dumbuya min kariyara k'o kɛ don dɔ nata la a bɛna an bɛɛ faga dɛ. Ja e kɔni b'a dɔn. Mɔgɔ min nimisara ka ko kɛtaw la ka ban ne hakili la nin kɛ ji bɔnnen sa. Dunbuya nin ko tɛ se ka kɛ ji bɔnnen ye e ye gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔ ne m'o sɔrɔ ne bamuso cira i sen kan yan i y'a fɔ n ɲɛna ne ma sɔn mais nka ne tɛ don wɛrɛ dɔn nin ye n Balakisa ko ye f'a ka dabila de sinon ne tɛ se ka lafiya abada. Ja ala yɛrɛ ko ko furusa man ɲi. O ye tiɲɛ ye. Bon kana furu sa ne hakili la i kan k'i hakili jagabɔ nin ko la. Dunbuya ne ka kan ka taa ci dɔ la n'i bɛ se ka taa n bila o ci la an bɛ taa an ka taa o ci la sinon Balakisa ko in kɔni ne fana bɛ na k'aw deli dɛ. O tiɲɛ sa mais. Mais n'a ma ɲa ko aw fana aw de bɛ na n deli bi Balakisa ko in a bɛ dabila dɛ. Ja o tiɲɛ. Ayiwa. Sidi sara Sidi sara o. Bamanan waliju ne ka ala ne ka kira waay ala sa ne den na ka se ne ma ja ja de dɔ bɛ yen ala ja filɛ nin ye ne bɛ arijinɛ kɔnɔ arijinɛ so 17 ala sa 140 150 awɔ ala sa bamanan waliju awɔ boliba naani ni don awɔ 110 120 150 ala sa n bɛ taa ja nɔfɛ sisan ala sa yanni ja yanni ja ka sa ala ja koyi ja ka di ne ye ne bɛ ja fɛ.